Mbadenw nin de ye Iza wakati sura de ye. U b'a fɔ sura min ma ko suratul waqiati. Nin ye nafolo sadiri kuranɛ nafolo sura n'i b'a ɲini Iza wakati don. Alakira kisi nɛmɛ b'a kan a kumana Iza wakati kan. A ko Iza wakati a tɛ kalan siɲɛ 41 yɔrɔ si fo Ala k'aw garizigɛw dayɛlɛ k'a ka kamanaganw ban. O de la ka nafolo sɔrɔ teliya la karabali la ni kuranɛ jɛlen ye n'o ye Iza wakati baara kɛ a y'o ɲininka. Iza wakati baara cicogo foyi t'a la. I mako bɛ nafolo la karabali la teliya la k'i to i ka denmisɛnniya kɔnɔ Ala ka nafolo d'i ma suko ni dugujɛ cɛ Iza wakati baara don. Iza wakati baara in an b'a kɛ 33,000 nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800. Donc an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu Iza wakati nafolo baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I dan ye ka numéro in wele ni o ye +223 72 24 02 98. Mɔgɔ o mɔgɔ ni mako bɛ Iza wakati baara la i bɛ se k'o numéro in wele n'o ye +223 72 24 02 98. O de b'a faamu ko ɲuman Ala k'o dan bɛɛ ma Ala k'o kɛ Alaya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli. Iza wakati yɛrɛ sura gansan tɛ kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ ko nafolo baara in k'an b'a kɛ ni Iza wakati k'o ye Iza wakati gindo bannen o tɛ dɛ. Kabako sura n'i b'a ɲini kuranɛ kɔnɔ Iza wakati don. Kuranɛ sura bɛɛ ka bon nka wallahi Iza wakati dan foyi t'ale la. O de mana faamu ko ɲuman Ala k'o dan bɛɛ ma. N bɛ dugawu k'an lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ. N b'a fɔ Ala k'an bɛn sababu ma Ala ka laɲiniw sabati. Sɔli ala nabi wa salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.